Balimaw, an ka kuma très très urgent et très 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 bonne nouvelle. C'est la plus bonne nouvelle de l'année. Bi ye mardi 14 février 2023. Mali ni Burkina Faso, victoire min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ, o de kɛra bi mardi 14 février 2023. La zone des trois frontières, les corps de terroristes partout. Bravo, bravo aux armées maliennes, bravo aux armées burkinabées. Hey, Mali sɔrɔsiw y'u faga k'u faga k'u faga. U yɛrɛ ye Mali yɛrɛ, c'est à dire que terroriste étranger tilancɛ bɛɛ ye Mali bila. Mais n bɛna révélation ba dɔ k'aw ye. Burkina Faso fana, dugu dɔ bɛ yen ko Pau, la ville de Pau. Les FDS et les VDP viennent de faire une grande victoire contre les terroristes. Toutes les bases terroristes ont été détruites à Pau depuis hier. Et aujourd'hui, à Cinkassé, les terroristes, il y avait deux ou trois bases, trois bases terroristes viennent d'être démantelées et détruites carrément par les drones. Et les ratissages sont en cours depuis le Burkina Faso. La ville de Touga aussi vient d'être ravitaillée. Bravo au président Ibrahim Traoré et aux autorités burkinabées. Mali fana t'a la, président Assimi ye kabako dɔ da u kan. Yan'an k'o kɛ, Burkina sɔrɔsiw talen ka sɔrɔ terroristes faga, a y'a ye ni marifa de bɔra. Voilà les fusils que les terroristes possédaient. Vous voyez? Donc, il y a complicité. Bravo au président burkinabé et au président malien. Donc, k'a ɲɛfɔ ɲɛna, Mali sɔrɔsiw fana bɔra ka victoire ba dɔ kɛ bi. Eh Maliyɛnw, an bɛ Modibo Kone fo. Terroristes de ye ɲɔgɔn wele wele dogoni na k'u bɛ taa embuscade da Mali sɔrɔsiw ɲɛ. Modibo Kone sigilen to ka bɔ a bɛɛ kalama. Eh, Mali ka renseignement bilama puissant don sa. Modibo Kone, bravo, baara taabolo ka ɲi, an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Eh Ala, Assimi kɛ lafiyalen bɛ dɔrɔn. O de kosɔn n ko Maliyɛnw ma, a ye politiki ko da kɛrɛfɛ, an k'an ka armée dɛmɛ, jamana de bɛ ka sauver. An ka jamana sauver, an ka politiki to yen fɔlɔ. Jamana in bɛ sauver fana. Ko bɛ dugu kɔnɔ dɛ. Révélation ba de bɛ bi vidéo la. Terroristes de ma ɲɔgɔn wele k'u ka taa ɲɔgɔn bɛɛ forêt kɔnɔ. Mali sɔrɔsiw ye bɔra bɛɛ kalama à travers les renseignements. An bɛ Modibo Kone fo. Sisan terroristes taar'u fara ɲɔgɔn kan forêt la waati u dafalen kuma min ko dakɔnɔ ɲin dɛ. Non, Modibo Kone ko ko baara banna. Sadio Kamara, an b'i fo. Sadio Kamara ko bon, a ye wuli a ka t'u kama. U taara ka terroriste ka bɛɛ éliminer. O éliminer et plan dɔ bɛ ka kɛ sisan Mali ni Burkina contre la, n bɛn'o révélation k'aw ye bi. Puisque l'armée malienne monte en puissance, puisque l'armée burkinabé monte en puissance, sisan u bɛ ka taga. Maintenant, tous les terroristes étrangers ont été tués. Recrutement de bɛ ka kɛ an yɛrɛ ka dugu la au Mali. Les enfants du Burkina Faso et les enfants maliens, u bɛ k'olu de don terrorisiya la sisan nɔ. U bɛ race dɔ de ta, race dɔ de, siya dɔ, u bɛ siya dɔ de ta k'o terroriste caya. N'o terroriste cayara, n'olu fagata cayara, a bɛ fɔ k'an bɛ ka nin siya in de kɛlɛ. Voilà le plan machiavélique des ennemis de l'extérieur contre le Mali. Ils choisissent une ethnie où ils recrutent beaucoup de terroristes au niveau du Mali et au niveau du Burkina Faso. Une fois que ces gens sont éliminés par nos armées, ils vont dire que l'armée malienne est en train de tuer son propre peuple. L'armée burkinabé est en train de tuer son propre peuple. Alors que c'est faux. Ce sont des terroristes. Au plan mun filɛ, an balimamuso dɔ kumana la, an bɛna k'a la. Vraiment, que tout le monde partage cette vidéo, c'est très très important. Donc, vraiment, vous avez vu comment l'armée nigérienne a été humiliée. Ça me fait mal en tant qu'Africain. Donc, u ye Niger, u ye Niger sɔrɔsiw faga k'u lebu k'u a ka bɔ hakili ma. Mais u bɛ k'an ka yɛrɛ ka denw de recruter bi k'olu don terrorisiya la. I m'a ye, 2012 la, u tun bɛ fɛ ka tamasegi caman kɛ terroriste ye. Donc n'i ye olu faga dɔrɔn, o terroriste faga, u b'a fɔ k'i bɛ ka tamasegu de faga. Bon, i an dun ka dugu bɛ ka ci, an fa n'an baw bɛ ka. O de kosɔn an b'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna, an ka to an ka autorité mɔgɔw kɔ, an k'u dɛmɛ u ka baara la, baara taabolo ka ɲi. O yɔrɔ la, an bɛna fɛnkɛ, an balimamuso dɔ kumana, vraiment a ye explication di plan mun bɛ ka kɛ. An bɛn'o plan fana bɔ k'o yira aw la. Faisons beaucoup attention. Le Mali n'est pas contre les Touaregs ni contre les Peuls. Les Burkinabés ne sont pas contre les Peuls non plus. Donc restons vigilants et soutenons nos autorités. Soutenons nos autorités. Le président Ibrahim Traoré et le président Assimi Goïta, soutenons-les. Ils veulent libérer l'Afrique. Donc faisons beaucoup attention aux amalgames. Nous ne sommes contre personne. Donc, u bɛ ka siyaw de ta. A kumakan filɛ, an bɛna an balimamuso kumakan k'a la, aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ. Salam peuple panafricain, c'est maman panafricaine. S'il vous plaît, partagez cette vidéo-là. Je veux que cette vidéo-là arrive dans les villages de Mali, au Burkina, au Niger, un peu même le Togo. Quand on dit les terroristes là, qui est terroriste? C'est nous-mêmes qui sommes terroristes. C'est nos enfants qu'on recrute, mais on connaît qui les finance. Parce que l'Union européenne est partie à Guidal. C'était pourquoi? Je vais vous dire que vous, les parents qui vont sortir sur les réseaux sociaux pour dire que les militaires maliens ou Burkina en train de assassiner les peuples là, on va sortir sur vous. Parce que vous n'avez rien dans le cerveau. Tu as un jeune homme qui ne travaille pas, mais qui t'amène la moto qui coûte 700 000, 800 000. Vous pensez qu'il trouvait ça où? C'est comme ça qu'on recrute nos enfants. Quand tu vois, si vous ne parlez pas bien vos enfants, je parle là au Mali, Burkina, Togo, Niger, tous les pays où il y a les djihadistes en train d'embrouiller là, je parle à vous. Parce qu'ils ont ramassé une femme vendeuse pour amener à l'ONU pour dire que non, Assimi est en train de massacrer les gens au Mali. Alors que c'est faux. Ce sont vos enfants qu'on est en train de ramasser partout. Ce sont vos enfants qu'on est en train de ramasser partout, partout. On les finance pour venir causer des ordres dans nos villages. Et vous allez sortir pour dire que non, les militaires sont en train de tuer les pauvres peuples. Je m'adresse là aux parents africains. Quand une personne voit, toi tu n'as pas de moyens, tu vois ton fils avec un moto qui coûte 700 000, 800 000, demande-lui où il a trouvé et conseille vos enfants. Parce qu'Assimi, avec Traoré, ils vont les éliminer. Ils vont les abattre. Et personne ne va dire pion, même si vous dites pion, nous allons sortir soutenir nos présidents. Parce qu'on veut la liberté. Quand on dit djihadiste là, c'est qui est djihadiste? Les terroristes, c'est qui? Ce sont nos enfants qu'on recrute. Parce que quand l'Union européenne est partie dans les Guida ou Guida là, c'est pour faire quoi? C'est pour financer. Ce sont eux qui financent nos djihadistes et nos rebelles là. Ce sont eux. Donc je m'adresse là, les parents, pardon, partagez cette vidéo là. Parce qu'il faut que cette vidéo là va loin pour que nos parents là, un jour on ne les voit pas sur les réseaux sociaux pour dire que les militaires sont en train d'assassiner le peuple, ceci, cela. Les militaires ne sont pas fous. Ton enfant n'est pas militaire. Si on lui voit avec les fusils, avec un arme, on va l'abattre comme un chien. Et nous, on va applaudir. Parce que quand le villageois qui sont en train de mourir là, ce n'est pas une autre personne qui vient tuer nos pauvres villageois. Hein. Ce sont nos pauvres enfants qu'on recrute, on donne les armes pour aller tuer les villageois. Donc, je vous dis, partagez cette vidéo-là jusqu'à dans les... Merci, madame. Donc, abe kuma in mɛn bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn nin plan de bɛ yen. En 2012, u nana u ye tamasegi caman don terrorisiya la nin cogoya de la. Général Gamu bɔra a kuma na, u bɛ ka fila caman fana don terrorisiya la. N'i y'u faga, i bɛ Faransi pannen ka jɔ droit de l'homme dɛ, armée malienne dɛ, CPI dɛ, alors qu'olu taara ka taa Libi ci, mɔgɔ ma kuma u la o. Donc an k'an kɔlɔsi dɛ, u bɛ ka nin de kɛ sisan dɛ, parce que u b'a dɔn bi, ils savent aujourd'hui que Assimi ye marifaw san, Ibrahim, président Ibrahim Traoré o fana ye marifaw san. Président Ibrahim Traoré ye marifa caman san. Assimi, hali kunu armée malienne ye marifa kura dɔw sɔrɔ ani blindé kura dɔw sɔrɔ. Mali tɛ semaine kelen kɛ sisan ni armée ma bɔ yɔrɔ la ni a bɛɛ tɛ fɔ télé, a bɛɛ tɛ fɔ quoi. Mais u ye fagali da terroriste kan, a ka bon hakili ma. U bɛ taga an yɛrɛ ka denw de ta. O de kosɔn nin yɔrɔ la, an bɛ Segu Boli fo, an bɛ Yusuf Toloba fo, an bɛ général Gamu fo. Général Gamu bɔra ko ɲɛ bɛ rebelle CMA mɔgɔ ninnu na. Rebelle CMA mɔgɔ ninnu filɛ nin ye, ani comment on appelle là, Amadou Koufa ani Iyad Ag Ghali, ninnu de ye terroristes yɛrɛ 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 de. Ninnu de bɛ ka Mali ni Burkina lase problème ma. Olu de ye problème yɛrɛ yɛrɛ de ye. C'est des gens protégés par la France. Donc faisons beaucoup attention, chers camarades. An k'an kɔlɔsi dɛ, c'est un combat de longue durée. Restons soudés. An k'an ka autorités dɛmɛ, baara bɛ ɲɛ cogoya min na, n tɛ n dogo aw la dɛ. Et puis an b'o bɛɛ la, le président Ibrahim Traoré a bɛ ka marifa kuraw bɛ ka na Burkina Faso, avion bɛ ka jigin, marifa bɛ ka na. Il y a même un avion qui a atterri au Burkina Faso avec des armes pour aider. Donc cher peuple du Burkina Faso, restons derrière nos autorités. Soutenons le président Ibrahim Traoré, le général Ibrahim Traoré. Donc regardons ce qui s'est passé à Ouagadougou. Il y a un avion russe qui a atterri avec des armes pour aider le Burkina Faso. On dit bravo au président Ibrahim Traoré. Regardons. Il contenait un homme là. C'est le matériel militaire. Mobile militaire va conteneur. Il On Voilà. Le 200 combien? Donc, Donc c'est un peu ça, c'était juste pour vous montrer ça. Donc bɛɛ lajɛlen y'a faamuya sisan nɔ k'a fɔ an bɛ kɛlɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, on est tous contents vraiment. An bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na, an ka sɔrɔsiw ye baara ɲumanbaw de kɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, an b'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Baaraw taabolo ka ɲi, kow taabolo ka ɲi vraiment. Et Modibo Kone baara ɲumanba kɛ renseignement niveau la, vraiment il faut lui saluer. Tiɲɛ yɛrɛ la, baara ɲɛna yɛrɛ de. An bɛ an ka Mali autorité ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo, an bɛ premier ministre Choguel fo vraiment. M5 mɔgɔw fana bɛ tourner mun na ni yɛrɛ wolo, victoire et gloire, force de changement bɛɛ, fɛn fɛn bɛ fɛnkɛ la vraiment, an bɛɛ k'an jija k'a fɔ bɛɛ ɲɛna tuguni k'a fɔ vraiment baara taabolo ka ɲi. Président Assimi, président Ibrahim Traoré, a ye t'aw tɔ la, le peuple est avec vous. Wallahi, nous sommes très fiers de vous vraiment. An bɛ premier ministre Choguel fo, an bɛ le ministre des Affaires étrangères Ablaye Diop, an b'a fana fo vraiment, ani Ikassa Maïga de la refondation, ani le ministre de la Jeunesse, n'ale bɛ ka vraiment mɔgɔw encouragé ka don sɔrɔsiya la, Moussa Atayer, merci beaucoup vraiment. Et puis le colonel Sadio Kamara, an b'i fana fo, an bɛ Maliki Jaw fana fo ani Wage, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo, baara taabolo ka ɲi. Donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la, an bɛna yɔrɔ dɔ fana yira aw bɛɛ lajɛlen na. An y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ n ko u taara sisan, an ye kuma dɔ mɛn, an b'a fɔ président Assimi ɲɛna ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Information urgente dɔ bɛ yen, an b'o fɔ président Assimi ɲɛna ani maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An bɛ cogo min na tantɔ, an ka caman fara union kan. Président Assimi, baara taabolo ka ɲi, wallahi maliyɛnw b'i kɔ, i n'i ka équipe bɛɛ, maliyɛnw b'aw kɔ. On est très fiers de ce que vous êtes en train de faire. Aw kana reculer. Aw ni force de changement mɔgɔw bɛ ka rapprochement mun kɛ bi, a ye continuer fɛ toujours. Aw ka force de changement denmisɛnnin caman gɛrɛ aw la, aw k'u place yɔrɔw la. Baara taabolo ka ɲi, on est très très content. Aw kana jɔrɔ foyi la, peuple b'aw kɔ. Aw n'an bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔnna min kɛ sisan, juguw tɛ sunɔgɔ, parce que juguw b'a laɲini ye mun ye? Aw k'aw mabɔ anw na, u ka sɔrɔ k'an wele ka fɔ an b'a fɔ saba ma dɛ, a y'a bɛɛ nommé, u fana bɛ se k'u walawala u yɛrɛ ye, baara bɛ nɔgɔya u bolo, o ka fisa. Kuma bɛɛ i bɛ kɛrɛfɛ fɛngɛnin na, donc a ma nɔgɔn quoi. Donc vraiment baara taabolo ka ɲi, an b'aw encourager o la, peuple b'aw kɔ. Ka tila k'a fɔ jeunesse ɲɛna, an kana kɛ ju, an kana juguya don ɲɔgɔn kɔnɔ, juguya in de b'a to an caman tɛ taa ɲɛfɛ. Donc restons soudés. Ka tila k'a fɔ président Assimi ɲɛna, vraiment le peuple est avec lui, la société civile est avec lui. A kana jɔrɔ foyi la. An bɛ mun nɔfɛ dɔrɔn? K'a fɔ jeunesse bɛɛ lajɛlen ɲɛna, an ka bɔ politiki kɛlɛ kɔnɔ. N bɛ sigi o yɔrɔnin kan. Jeunesse mɔgɔw, a ye bɔ politiki kɛlɛ ninnu kɔnɔ nin wagati la dɛ. An mago bɛ ka Kidali libérer, an mago bɛ ka Mali libérer, an bɛ yɔrɔ na ko bi. Donc an ka politiki kɛlɛw to yen, an yɛrɛ ma fana ɲɔgɔn cɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an kana juguyaw don an ni ɲɔgɔn cɛ. Juguya nin de b'a to ni par exemple sisan nɔ Drissa Mɛmɛta nommé na, bɛɛ kan ka nisɔndiya o la. Sini e fana ka turu bɛ se ka na, mais e kana kɛ ni e ma fɛn sɔrɔ, ni dɔ y'a sɔrɔ dɔrɔn o bɛ digi e la. Et puis ka tila k'a fɔ autorité mɔgɔw ɲɛna, aw ka afficher n'a ka vidéoman ye, aw kana maloya n'u ye dɛ. Ninnu de y'aw ka ninnu de bɛ k'aw sauver. Awa aw n'an bɛ cogo min na bi, wallahi an ka farin ka tɛmɛ hali bombe atomique kan. An ka continuer nin sira kelen kan, on est très fiers de vous. O yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la, an b'a fɔ autorité mɔgɔw ɲɛna, aw kana jɔrɔ, peuple b'aw kɔ. Ka tila ka fɔ tuguni, an b'an ka Mali mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ Mali mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo. Chérif Cheick Tiame Aïdara, kabako fura tigi, furudimi b'i la, kɔnɔdimi b'i la, diabète b'i la, n'i ye Chérif Cheick Tiame Aïdara ka kabako fura ta, b'i ka bana ban pewu. A ka numéro 78 78 03 03. An bɛ Buye Aïdara fo depuis Ɲoro, ka Ousmane Chérif Maran Aïdara fo, ka Mayi Watara fo kosɛbɛ kosɛbɛ, ka tila ka kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ fo, ka Mali soma, Mali donsow ani Mali mɔgɔba bɛɛ lajɛlen, an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment. Ani Mali soma ni Mali donso, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, ani kerecɛnw ni silamɛw bɛɛ lajɛlen, société civile bɛɛ, an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi mardi 14 février 2023. C'est l'union qui fait la force. An ka bɔ yɛrɛ kɛlɛw kɔnɔna na. Priorité ye mun ye bi? O ye ka Mali libérer. Président bɛ Mali libération baara kan déjà. An kan ka président dɛmɛ de, baara bɛ ɲɛ cogoya min na. An bɛɛ y'a ye, an bɔra ko dɔ fana kalama. A il faut k'an ko fɔ, ka tila k'a fɔ président Assimi ɲɛna, MINUSMA ɲɛmɔgɔba bɛ ka taga tournée kɛ dɛ. Ko MINUSMA ɲɛmɔgɔba k'a taara, an y'a ye, an y'a photo dɔw ye, ko MINUSMA ɲɛmɔgɔba k'a tagara Mali nord la. Voilà, ko le chef de la MINUSMA El Gassim Wane a rencontré le 10 février le maire de Tessalit, Ismaël Ag Mohamed. Les discussions ont porté sur la situation dans la ville ainsi que les besoins des habitants. Donc, MINUSMA ka baara tɛ ko ka taga ji ni courant di mɔgɔ ma. MINUSMA nana marifa ci de la. An ɲɛ t'a la, u bɛ munumunu na. Ni MINUSMA ɲɛmɔgɔba de tantɔ, a bɛ ka taga Mali nord la. Donc, an b'a fɔ autorité mɔgɔw ɲɛna, n'aw ye ninnu to yen, a ye a kana to ninnu n'an ka population ka don ɲɔgɔn na dɛ, parce que wari de b'u kun. Ni MINUSMA donna ɲɔgɔn na dɔrɔn, wari de d'i ma. Donc, an ka mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la vraiment. An bɛ Burkina président fana fo, ko dugu dɔ bɛ yen ko Tunga, la ville de Tunga vient d'être ravitaillée en vivres. Vraiment, on salue la bravoure et le courage du président Ibrahim Traoré. Donc o yɔrɔ fɔ président Assimi ɲɛna, a ka hakili to o yɔrɔ la. Ka tila k'a fɔ ko Niger sɔrɔsiw, Niger sɔrɔsiw humilié la. Humiliation min dara Niger sɔrɔsiw kan, an tɛ fɛ o ka kɛ, an tɛ fɛ a ka kɛ fɛn dɔrɔn de. A y'a lajɛ, u ye terroriste taara ka taa Niger sɔrɔsiw minɛ, u ye humiliation min da u kan. Niger sɔrɔsi mun fagara ka ca, sɔrɔsi a bɛ sɔrɔsi 100, a bɛ sɔrɔsi 100 bɔ, u ye mun fɔ dɛ. Donc a y'a lajɛ, terroriste taara ka taga marifa ni mobili ni minnu minɛ Niger sɔrɔsiw la, a y'u lajɛ. N bɛna yɔrɔ bɔ, a b'a kɛ to. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين. Nin ye Niger mobiliw de ye tantɔ. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي. Mon frère Simon, donc an b'a ye n kɛlen bɛ ka collectif des leaders panafricains mɔgɔw de ka tenue don. Je suis habillé en tenue de collectif des leaders panafricains depuis le Burkina Faso. Vraiment, an ka foli b'aw ye kosɛbɛ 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 yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Je salue mon frère Aziz, je salue Imam Aziz aussi, je salue aussi mon frère Sino Mohamed Zungarana Maïga, ouf, le boss. Donc vraiment, an bɛ ɲɔgɔn bolo. Vraiment, c'était juste pour saluer le collectif des leaders panafricains depuis le Burkina Faso. Donc, le Mali, le Burkina Faso, la Guinée, la fédération, que Dieu fasse que cela soit une réalité. Nous sommes de cœur avec le peuple de la Guinée, le peuple du Burkina Faso. Vive le collectif des leaders panafricains depuis le Burkina Faso. Je suis habillé comme ça, en tenue des collectifs des leaders panafricains. Merci les gars pour l'accueil.